an balima Mali kunnafoni TV lajɛbagaw cɛ ni muso denmisɛn nɔkɔrɔba an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ sigiyɔrɔ la aw sɔgɔlen bɛ aw ka teleso Mali la n'o ye Mali kunnafoni TV ayiwa aw ka jamukan sigitɔ filɛ jamukan mun n'an b'ale wele ko musoya o musoya hukumu kɔnɔna la mɔgɔ bɛ n bolo bi muso min n'a cɛsirilen don kosɛbɛ aw ɲɛ tɛ ne yɛrɛ ka maquillage la o ye ko daminɛ ne tɛ kuma mais n bɛ kuma to a yɛrɛ bolo a b'a présenter k'a yɛrɛ ɲɛfɔ ɲɛna balimamuso i ni ɲɔgɔn kuma somɔgɔw bɛ baasi tɛ yen nɔ i bɛ se k'i tɔgɔ jamu wolodugu mɔdugu hakɛto bɛ kuma kan ani ka baara ok problème t'a la ne ɲininka o diyara ne ye Maladon Jakite Madame Sanogo Madame Sanogo yɛrɛ awa Sanogo lama o kuma ne ka ɲi na bi dɛ tiɲɛ yɛrɛ la d'accord wolodugu mɔdugu ne ye Wasolonga ye ne ba tɔgɔ Asetu Sangare ne fa tɔgɔ Nanakɔrɔ Jakite an b'o Wasolonga ne filɛ d'accord e bɛ baara jumɛn de kɛ bon ne ye kundilanna de ne ye coiffeuse de an bɛ an ka baara bɛ fɛn caman na an bɛ mariaw labɛn maquillage bɛ kɛ pedicure manicure bɛ kɛ mun bɛ fara a bɛ fɛn fɛn salon baara an b'a bɛɛ de kɛ d'accord tout ce qui concerne le salon ok faamuyali sɔrɔ olu la yan'an ka taa ɲɛfɛ ma chérie ça va i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Rosali Dambele Rosali Dambele donc i nana ne ka madame accompagne ba d'accord o diyara n ye bisimila ok Maladon e yɛrɛ fɛ musoya ye mun ye ne ye ɲininkali o diyara ye musoya fɛn bɛɛ bɛ musoya kɔnɔna la n'a fɔra ma kɔni k'i ye muso ye kɔni o y'a bɛɛ de musoya cɛsiri bɛ musoya ye karisa ye muso ye karisa mɔgɔ tɔgɔ bɔlenba ninnu karisa bɛ taa caman ye muso ye dɛ i kɛra muso ye dɔrɔn i bɛ mun ka sabali k'i cɛsiri ok pour toi o de ye musoya ye mais labɛn ninnu dun o kɔni o y'a dan ye n'a nana labɛn kɔni kɔnɔna la kɔni musoya kɔni labɛn muso ma labɛn i bɛ ne ko cɛ de muso labɛnbali ye kimini kɔrɔ de o de kama e yɛrɛ y'a décidé ka ne yɛrɛ bɔ n cɛ kan a banna dɛ an b'a la dɛ nin ye Maladon ka système dɔ ye donc on ne pas manquer d'accord Maladon an taa ɲɛfɛ e donna salon baara in na cogo di maquillage o kun dilan wa a bɛɛ lajɛlen a nana cogo di bon ne kun donna salon baara la cogoya min na ne buramuso ne cɛ kɔrɔmuso o de kɛra sababu ne ye kun dilan kɛ a ye salon dayɛlɛ mɔgɔ caman kun b'a kɔnɔna la a ye na ko salon baara ka di ka di aw ka ka di n ye gɛrɛ la an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n ye gɛrɛ la depuis n tɛ se ne ye salon baara daminɛ depuis n bɛ san 17 la depuis n bɛ si san 17 ne bɛ salon baara in na wa ala nana kɛ fɛnɛ ni mɔgɔ min bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye n cɛ yɛrɛ fɛnɛ kɔrɔkɛ muso ye n kansinamuso mais an fɛ yen kansinamusoya tɛ yen dɛ a ye ne kɛ n'a fɔ k'a dɔ de ni y'an ne yɛrɛ m'a fɔ mɔgɔ min n'a m'a fɔ mɔgɔ min i b'a fɔ an ye fa kelen ba kelenw de bravo a bɛ fɔ o fana ma ko ye musoya dɔ ye an ka du ka di dɛ an ka du ka di dɛ d'accord Maladon walima i tɔgɔla salon b'i bolo ou bien halisa i ni mɔgɔw de bɛ jɛ ka coopérer bon ne tɔgɔla salon tɛ ne bolo ne tɔgɔla salon tɛ ne bolo n bɛ baara kɛ n buramuso ka yɔrɔ la sisan alhamdulilayi n b'a fɔ ko salon fɛn caman tɛ n bolo kan mais alhamdulilayi buramuso ye fɛn caman y'a to n bolo d'accord se ka kɛ a nɔ mun i tɔgɔla salon dɔ ye parce que c'est familial d'accord Maladon k'a daminɛ i ka baara daminɛ ka na se fo bi ma e ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ parce que gɛlɛya bɛ baara bɛɛ la est-ce que i bɛ se k'i da don dɔɔnin na ka ɲɛfɔ an ɲɛna san kɔni i ye ɲininka kumaba de la ala n'a fɔra ko baara tagabolo fɛn na ne ye gɛlɛya sɔrɔ dɛ ne ye gɛlɛya caman yɛrɛ de sɔrɔ kun dilan na mais baara o baara n'a kanu b'i la i b'a nafa sɔrɔ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ n'a kanu b'i la kɔni a nafa bɛ na don kelen depuis wagati min na ne ka sara wari tun ye 500 ye kalo kɔnɔ 500 ne tun bɛ sara o la kalo kɔnɔna la mais alhamdulilayi bi n bɛ ala fo n b'a barika da ne ye gɛlɛya caman sɔrɔ salon na dɛ an to parancɛ la n tun taa mɔgɔw ka kini san voxda n bɛ ci o y'a sɔrɔ pédégale salon bɛ yen nɔ n bɛ taa mèche san dɔ bɛ yen ne nana n sigi dɔrɔn dɔ bɛ n ci taa n ka dɛgɛ san ka na n bɛ taa ka na ne bɛ se ka siɲɛ 4 kɛ yanni suguba cɛ
parce que tɛ jan foyi tɛ jan ni nana fɛnɛ ne nɔnɔgɔw ko n bɛ fɛn bɛɛ kɛ ne ye gɛlɛya caman yɛrɛ de sɔrɔ ani client ka kuma ni fɛn ninnu mais alhamdulillah n bɛ ala fo bi ka barika da. Sɛgɛn ko ye yɛrɛ d'accord i ye nafa jumɛn sɔrɔ baara in kɔnɔ. Wala ne nafa caman sɔrɔ baara in kɔnɔ caman yɛrɛ a tɛ ko nafa bɛ n'a fɔ k'i ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ baara kɔnɔna la o tɛ ne ye adamadenya tagabolo dɔ nin baara kɔnɔ ka mɔgɔninfinya gasi dɔ nin baara kɔnɔ k'a dɔn ko adamadenya yɛrɛ de ka di fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ wariko ye bi bi in na ne mago bɛ jɔ fɛn dɔw la hali ni wari bɛ ne bolo a tɛ ɲɛnabɔ mais ni ala ni mɔgɔ ɲumanw sababu ne mago bɛ ɲɛnabɔ ne k'a dɔn o ye belebeleba de ye. Belebele e ne ka madame se kuma la sa Maladon ne ko maquillage yɛrɛ nafa jumɛn maquillage bɛ nafa jumɛn lase musoya kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso bɛɛ mako bɛ maquillage la de mais mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ se ka bɔ ni maquillage tɛ o ye ɲɛda n'a kɛcogo ye quoi parce que tulu bɛ se ka foire wuli an ɲɛdaw la ou bien kuma dɔw la bouton mana seconde dugu cɛ bouton bɛ se ka wuli ka bɔ mɔgɔ fari la donc e yɛrɛ hakili la maquillage bɛ nafa jumɛn lase muso ma. Bon maquillage filɛ nin ye a bɛ dɔ fara muso ka musoya kan a bɛ dɔ fara a kan sinon a tɛ ko ni m'i labɛn k'i tɛ ɲɛ o hali ni muso bɛ ni m'i labɛn i bɛ ɲɛ i bɛ filɛ fɛnɛ mais an k'an tulumu cogo dɔn musow b'u tulumu cogo dɔn dɔrɔn. Awɔ an k'an tulumu cogo dɔn musoya la wa a tɛ ko parce que n'i ma maquillage k'i la ko n'i bɔra mɔgɔw t'i ye o dɔw bɛ yen o tɛ maquiller yɛrɛ mais n'i bɔra dɔrɔn i bɛ diya mɔgɔw ye maquillage bɛ dɔ fara musoya kan ka musoya sankɔrɔta ka taa fɛ yen a bɛ karisa cɛ ka ɲi sa don o don i y'a ko ta kɛrɛma lɛfuru b'a da la poudre b'a ɲɛda la i yɛrɛ bɛ diya i yɛrɛ ka taa fɛ o i bɛ dɔ fara kan hali bi ni fɛn tɛ mɔgɔ bɛ apprécier min kɛ mais kuma bɛ dɔ maga tɛ kɛ ɲɛda in na kuma si hali ni kuma bɛ kɛ kuma dɔw la i b'i ja wɔrɔ san. C'est ça on appelle être femme. D'accord. Maladon. Comment on a écouté Madame Sanoui. Donc, en bien, il y a une question. Tu as des enfants de Nibola. Des Vénéboulou, des Nan de Vénéboulou. Tabarkala. Ça va, on se manger. Ah, ok. On a coupé Babou. On est même là au boulot car conseil de Nibola car là, c'est une seule madame, c'est une fait qu'elle doit caparer nous on a pour là. Bon, on est boulot à la souma. Sokono sigi nafa fosi t'a la nafa foyi tɛ sokɔnɔ sigi la surtout musomaninw n'i ma se ka kalan ɲɛ métier dege a kɛra salon ye a kɛra fɛn sugu sugu métier dege muso ta la ye métier dɔrɔn de kana taa ten dɔrɔn ka t'i sigi ten a tɛ laban a tɛ fosi de ɲɛ i b'i gɛrɛ feerew bɛ yen nɔ salon bɛ yen nɔ ne yɛrɛ filɛ nin mɔgɔ caman bɛ na an ka salon na ni mɔgɔ caman tanti malada me fɛ kana bara ro salon na cogo di ne ɲɛ bale bɛ kare kɔnɔ fili la problème t'a la na ni nana salon a bɛɛ jɛri a dɔw bɛ yɛrɛ u sera caman yɛrɛ furu la ka taa an ka yɔrɔ in na yɛrɛ musow k'u gɛrɛ u bɛ métier dege u bɛ baara kɛ quoi baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen baara lankolon tɛ yen mɔgɔw ka lajɛ u k'u gɛrɛ musomaninw k'u gɛrɛ u b'u dege fɛn dɔ la quoi o de kɔni ka di ne ye sokɔnɔ sigi nafa fosi t'a la. Maintenant, Malado, entre femmes. Oui, nous sommes une noix quoi. Je vais faire un don. Nous sommes quand on est maquillage pour que toujours, il y a tu check là. Oui, bon, en un mot, il y a qui check à barrer quoi. Parce que moi, on m'a barré à femme. Baram so de kono. Barate check am souffle na yi. Qui check am souffle, qui check am souffle na yi. Te barrer. Ne vais faire un don ça. Nous sommes quand on est astuce ni astuce du même. Nous sommes quand on il m'a fait moi pour lui développer pour que il a tué chez là il a que kura ni chez ne ko do bon mais ni wala jare o question filɛ nin ye muso yɛrɛ filɛ nin ye musoya ye sanuyari karisa ka d'a cɛ n b'a fɔ muso nɔgɔlen man d'a cɛ dɛ a bɛ se ka kɛ mais n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara muso jɛlen ka d'a cɛ ka tɛmɛ muso nɔgɔlen kan baara in tɛ o baara in fana tɛ o yɔrɔ ye o ye foyer kɔnɔna ye baara tɛ o mana b'i ka baaraw la tan togo la na i ka sokɔnɔ entretien ka ɲɛ bien même i k'i ko k'i jɛ i k'i labɛn ka ɲɛ kana kɛ fana ko kuma bɛ ni ta baaraw la n tɛna bɛn sokɔnɔ n'i bɛ sokɔnɔ la i labɛn i cɛ ɲɛkɔrɔ i ye parfum kasa dumanw k'i la i k'i suma ja i k'i kasa duman k'i la quoi mais mɔgɔ m'a faamuya caman b'a fɔ ni bɛ bɔ ka taa fɛnkɛ yɔrɔ ninnu na dɔrɔn n bɛ na bɛn ka n ka parfum fiyɛ a banna sokɔnɔ la ni donna ka sokɔnɔ a tɛ sɔn
kuma bɛ cɛ bɛ sin ka na so e ka so kɔnɔna ka sanu kuma bɛ kasa duman hali ni cɛ bɔra kɛnɛma ka taa ɲɛɲini kɛnɛma a taa ka hakili bɛ ka so kasa duman na a bɛ segin ka n'i ka so kɔnɔna la hali n'a taara yɔrɔ kɛmɛ la a hakili bɛ ka kasa duman na a bɛ segin ka i ka kasa in kan musow k'u tɛgɛ don yɛrɛ kɔrɔ an ka toilette b'an yɛrɛ dɔ de kɛ fauna kama kabini émission daminɛ ne ɲɛ tɛ ka se ka bɔ mala dɔ la e bɛ ko ɲɛ dɔ yɛrɛ de d'accord donc aw ka salon bɛ fan jumɛn ani salon tɔgɔ ani i bɛ se ka numéro di parce que i ko ka kɔɲɔmusow maquiller voilà n'aw bɛ se ka lasɔrɔ numéro min na bon an ka salon bɛ Bamakɔ et puis salon in mɛnna yɛrɛ mɔgɔ caman kan ka salon dɔn an ka salon dayɛlɛnna nin y'a 15 ans 15 ans waaw mɔgɔ caman b'an ka yɔrɔ dɔn sisan an ka salon bɛ Bamakɔ ba Adema Cherche la ni sera Adema Cherche la dɔrɔn i bɛ wolo Aiza Coiffure mɔgɔ caman b'an dɔn numéro de téléphone 74 02 09 96 74 02 09 96 ne yɛrɛ ka numéro ye ok n'i ye wele dɔrɔn i bɛ n sɔrɔ seulement pour le travail ne bɛ gɛlɛya dɛ d'accord sisan folikan jumɛn de bɛ mala dɔ bolo ka lase musow ma a tɛrɛ Mali kunnafoni yɛrɛ ma vraiment a ka mission in kɔni diyara ne yɛrɛ kosɛbɛ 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 émission in diyara ne yɛrɛ de Ala ka bolo mɛn aw ka baara la amina rabi ka kɛnɛya caman d'a ma a k'a bila kɔrɔ ye a kana bila bana ye amina rabi ka garisɛgɛ caman funu a kɔnɔna la vraiment Mali muso bɛɛ lajɛlen ne ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye u bɛɛ lajɛlen bi marché kɔni ne ka foli bɛ muso bɛɛ lajɛlen e m'en parler musow ye wuli kɛ a banna dɛ finiw ɲɛna ne ka chérie yɛrɛ ka fini ɲɛna to yɔrɔ dɛ i bɛ ɲɛkɔrɔ ko de sa an tɛ wuli cogo si la ni maladɔga sisan ma dɔ fɔ hali n'i ma se ka caman fɔ i bɛ dɔ fɔ an ye salon kan ka dɔ fɔ an ye i baara ɲɔgɔnw kan yalima u bɛ cogo di aw ka lien kɔni aw cɛla bɛ cogo di ok ne bɛ fɛ ka min fɔ salon kan ba salon baara tɛ i n'a fɔ ne ni ɲɔgɔnna an kana to so parce que an ka k'a fɔ an ka ekɔli ma taa ɲɛ k'an bɛ to so k'an bɛ saniya kɛ bi na ne kɔni ye nafa dɔ sama i n'a fɔ Tani Mala bɛ kuma fɔ cogo min n ye parantiya kɛ dɔrɔmɛ kelen a kun tɛ diya mais bi na n bɛ Ala fo k'a barikada n bɛ Ala fo k'a barikada donc n'u u bɛ furu denmisɛnniya la ka kuma ɲɛfɔ n cɛ dɛ pour que cɛ bɛ se ka sira don o cogo min a kana kɛ diyagoya ye quoi mais n'i bɛ baara kɛ ni cɛ b'i bolo i b'a ɲɛfɔ a ɲɛna a ka kɛ diyagoya ne b'o fɔ o de ɲɛna donc min ye ne baarakɛɲɔgɔn ye Ala ko tiɲɛ baasi foyi ma tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ baasi foyi ma tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ baara nɔgɔya la a ka di n'aw bɛnnen don a ka di yɛrɛ de n'a fɔ mɔgɔ ɲɛna ok kuma ma nɔgɔ an balimamuso ma dɔɔni mais en un mot a ye conseil de di muso i kana girin ka wuli ka taa don baara la ka sɔrɔ i ni jɛɲɔgɔn ma jɛ n'a ye kosɛbɛ faamuyali sɔrɔ o bɛɛ la ok a yɛrɛ ɲuman Tani Mala dɔn ne k'a fɔ Tani Mala dɔn de b'a ma ou bien chérie de ma a yɛrɛ ka fɔ chérie d'accord chérie i nana n ka wuli jaabi a diyara n ye wa faamuyali sɔrɔla i ka jaabiw bɛɛ lajɛlen na halisa Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la Ala ka salon yiriwa n bɛ profiter ka n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo ka Cami Nɛnɛba Sarata Kuja Fatu De Kadi Bintu b'u bɛɛ lajɛlen fo Awa ani Tɛnɛ n bɛ baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo Zali Fanta u bɛɛ lajɛlen ne ninnu bɛɛ baara kɛ ka tɛmɛ caman ye n ka patron kɔrɔw ye fɛnɛ dɔw bɛ Faransi dɔw bɛ États-Unis dɔw bɛ Lajinɛ dɔw bɛ Dakar n b'u bɛɛ lajɛlen fo awɔ la famille k'aw bɛɛ ka foli bɛ yan awɔ bɛɛ d'accord ayiwa Mali kunnafoni TV kanubagaw ni ne tun b'an bolo ka yiraw la bi an ka muso cɛsirilen tun bɛ yan a nana a y'a fɛla fɔ an ɲɛna wa an ye caman faamuya la n'Ala ma baasi kɛ aw ni nin an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn wɛrɛ la inchallah bye bye